an balima lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen fo ni k'aw koɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali i ka jɛjɛ sari la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw fo ni k'aw koɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan dɔ yɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni ma kɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni ala ye siran kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasɛtuma bi ye tarata ye tarata min bɛnnen bɛ nazarasan kalo fɔlɔ janvier kalo bi y'o tile 10 ye ka bɛn 2023 san ma farafinkalo min bɛ n'i y'a sɔrɔ lasiri laban ye bi y'o tile 17 ye jate la san kalo 6nan don hijira san 1444 san dugawu de bɛ kɛ ala ka ɲɛ k'a d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ kunungo ɲugunkaw fɛ marakala kɛrɛfɛ dugabu komini kɔnɔna na kunungo jariwala tigilamaw u nana maa dɔ minɛ k'ale to jɔda la ka taa n'a ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la sebekɔrɔkaw fɛ o ye kita marabolo ye karido dugukilama fɛ o wulila k'o jɔ n'o ye marifatigi dɔw ye ka taa ɲɛsin pɔsu min bɛ n'i y'a sɔrɔ an ka lakanabaw dagalen bɛ ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin ma kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la waati min u y'o kɛ o y'a sɔrɔ kolokani marabolo kɛrɛnnen na jijanikaw fɛ o don su kelen u fɔra yeli la ka wulikajɔ kɛ ni ka taa an ka lakanabaw yɔrɔ min n'i y'a sɔrɔ o ye poste de contrôle ye ka taa o yɔrɔ in na ye ka tila ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma ye kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la Mali jamanatigi colonel Asimi Goita san yɛlɛma kɔnɔ na ale ni ka dɔ ka fanga maabaw ye ɲɔgɔn ye minnu kɛ n'i y'a sɔrɔ o ye maa ɲɛmaw ye laadatigiw ni jamanatigiw o sen fɛ maa kumana sifinnakaw kan kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ɲɔnɔnkaw fɛ dugu bɛ wele ko N9 kunungo fitirida yɛrɛ fɛ ka na i ka dɔ ka fɔ sura olu ka dugutigi conseil dɔ ale bɔnɛna nin na a kɛra marifatigiw fɛ n'i y'a sɔrɔ donso minnu b'u fɛ o yɔrɔ la ye o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoniw ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ ka kunnafoni baba ye bi ka fara kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔrɔ balangana denkɛ fa Abdulaye Kulibali ala ka ɲɛ k'a d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka lɔnna k'a fɔ karido o sufɛla fɛ nɛgɛ kaɲɛ 21 waatiw la safu tɛmɛna dɔɔni dɔrɔn ma ladan k'a fɔ wulikajɔ kɛbaw u y'u kunda jijɛni kan o ye i ka dɔ k'a fɔ kolokani marabolo de u taara i ka dɔ k'a fɔ o pɔsu min bɛ yen ka taa gɛlɛya ta ka ɲɛsin maaw ma o yɔrɔ la nin waati laban ninnu na u bɛ ka nin de sigi sen kan nka kunnafoniw na k'u ye bolimafɛnw kɔni k'olu jɛni jijɛni ta la nka fɛn bɛ yen ni maa bɛ se k'o fɔ ko mama kasara nin na u ka wulikajɔ fɛ u ye baara in kɔni kɛ ka na cɛnni ta ka ɲɛsin pɔsu ma nka i ka dɔn an ka finitigila walima maa gansan k'i ka dɔn k'o kɔni ma sɔrɔ n'i y'a sɔrɔ n'i ka se ka maa kasara nin na an bɛ dugawu kɛ nin n'a ɲɔgɔnnaw ala ka fu siri u danna an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra jijɛni kolokani marabolo kɔnɔ na an bɛ taa kitakaw fɛ kita sebekɔrɔ wulikajɔ kɛra u fɛ nɛgɛ kaɲɛ 2 waati la n'o ye 2 heures du matin ye ka tila ka t'u ɲɛsin sebekɔrɔ ale pɔsu ma o kɔni sen fɛ an ka sɛdɔrɔmulaka dɔ maa kelen o ni tora ka mobili dɔw fana ka tila k'olu jeni wulikajɔ in kɔni kɛra u fɛ ka tila ka taa maa caman ka fɔ la bi ko nin de sanga wulilen bɛ wulikajɔw ka se ka kɛ sanga ni waati bɛ le kɔnɔ ka se ka fu siri danna n'o tɛ a dɔ bɛ dɔ la an ka pɔsu sɔni maa caman bɛ yen n'i bɛ se ka ban i bɛ siran k'a sɔrɔ ka nin waleyajugu kɛba ninnu ka wulikajɔ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi ala ka dugu kalo de bɛ la basi in lafiya k'o sabati an ka jamana kɔnɔ na n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ ɲugunkaw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnen na dugabugu komini don kunungo sɔgɔmada fɛ olu ka bosi dɔrɔn n'i y'a sɔrɔ kɔrɔfɛma don min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ a bɛna ɲugun ni waati ka n'a dayirimɛ ɲini a bɛ mɔni de kɛ donso tɛ wa i ka dɔn marifatigi yɛrɛ tɛ dunanden don a bɛna dayirimɛ ɲini ɲugunkaw fɛ a mɛnna o taa ni ka segin la n'a ka denbaya don a yɛrɛla k'a fɔ kunungo a taara mɔnikɛ la marifatigiw n'o ye jariwala tigilama minnu bɛ kungo kɔnɔ olu de nana koli o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la ka marifaw ci o y'a sɔrɔ maa wɛrɛ b'a masuna na ale u ye mun ale y'a dogo sila ka bosoka in k'a minɛ ka taa n'a ye a yɛrɛ tɔgɔ ye Bugadɛl a n'a muso n'a denw olu de tun bɛ ɲugun u bɛna waati kɛ u bɛ taa u ye taali min kɛ n'a ye donso kɔni wula o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen la marifaw cilen ka sɔrɔ k'u kunda yen kan olu nana sɔrɔ a ka jɛgɛ ani ka dɔn k'a fɔ a ka minɛnw olu kɔni bɛ ani jɔ u taara n'a yɛrɛ n'a ka bolimafɛn ye kuma kolon wɛrɛ tɛ dɛ bi wulikajɔw hali bi k'a yɛrɛ k'a fɔ jamana maa ɲɛmaaw la lakana min bɛ sen na hali bi dɔ ka fara a kan ko in sanga ni waati bɛ le kɔnɔ u bɛ ko kura dɔ ni k'o boloda donsolakaw olu kɔni ye kungo minɛ fan bɛ yɔrɔ min ko bi u bɛ wulikajɔw la kibaruya foyi kɔni ma sɔrɔ la fo nin yɔrɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲumansegin ka n'a ka denbaya la n'an bɔra yen an b'a la ka fɔ Mali jamanatigi colonel Asimi Goita sankura kɔnɔ na ale ye foli minnu kɛ ani diinɛ ɲɛmaaw n'an ka laadalatigiw a n'olu bɛɛ lajɛlen ka ɲɔgɔn ye kɔnɔna na a kumana sifinnakaw kan colonel Asimi Goita ye kuma min fɔ o filɛ. Donc a ka kan sifinnakaw olu k'u cɛsiri n'i y'a lajɛ fonction publique concours kɛra mɔgɔ caman ko ko a gɛlɛla parce que an ye fɛɛrɛ bila sen kan fɛɛrɛ min b'a to yuruguyurugu kana kɛ parce que n'i y'a jateminɛ bi bi in na mankan caman bɛ yen bɛɛ n'a ka mankan don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko yuruguyurugu ye concours ko la olu n'u ka dimi don i bɛ dɔw ta olu b'a fɔ ko terrain ma wuli olu n'u ka dimi don
me do to ko kala ko ta nya so benika dimi do bo fo dimi bedeka nogoya doni ori be mangam ban jamana ko ora to angu fonction publique nguri kera monu saka temuru te monu mo soro an antake tina tin tela bana a pekru hukumu ko na ka te nyeka ni la fa baka na ambe ku nogoya mu batu na mu bla mu na shini o bo barake ganya e bla do ko bara ete do ko bara nyo do ke chene mo be sebulu afa ala ka inala u ala ka kuda o beta ala tayde ado yire ka kudo mbali ado yire ka li ni femo fara ala la bebo donc ko ire setula o temene ko angu na me fenfete ni mo ko sabado sabana ko ka musoi o be vraiment barabe la sesa mala ko tien yo secteur do be muso teta o barake bono ko nana itsa fa kibe muso blain ba sa muso to orofe donc abi je oroko mais bibi na la ko tien muso ka ko talino sebela mbolo o korote ka beba ka nyade filu gra do la bibi na transition kala ni flo de la kanay afra ko ka ko flo me ke ka jamana basi o reatu dobra gouvernement ka sorola de mo ta date mo ka kumana mais dobra gouvernement de bana be ka sorola o soro fa nyango ko di armement mbatu dob sa fa armée ka je kan to mena transition sikit mamuna gela flo jeme kumbe o mi dugu be ci ka on be ci jigia fote population jige so simuni ulufuna jiga fo funa kuntuli ka barake be bisi kala je wafo ibaka tele la jet ko mena parce que wala dok messi nga nang ma bo wala kono an saka fuike mo do wafo kambe mo kele anta kam mo shikele me fredo be nama ba kono an tikan re do ba do juli la bone ma do ko ninti ba bala julay ki juli iki ire mine abi de la de bisrana ko ke mo shite de mo barala ni ala jara darku na to gudi akarabara parce que amuna de ansura do ha karaba adon ye dugu sabata ke watakunda fafa munu be nodo wado dugu saba nyongo fe an jenyo ma fuike parce que ni kele kera sa ni ko be mo gobla kata ube jandu nye dugu masraka fo avion fana ka wuli mo to avion sugu dina ala to men amu dugu na anga ma avion kelin ma ngamo la wuli ko avion saka wuli so luka mo godo be baralay jonne ba mo shita kalama ulteta on teta mo godu mo ka bono nyala ado mo biwulon bla ngona lu nyenturala am sa si wulaje mais nous ite sakata ika avion saka wuli muna parce que jamana sanfela mara bulle bulu nafma contrôle espace aérien radar bu bulu missile bu bulu ni wala ni ma wulu ka nyamari ay ni koy musoro ku ngoyde bo sinon odi bana piu ala barkala o mina be mali bulu mo ko baga te antara mo la sira amina ba bulu ora tama fan jonyo na nabaga avion wuli aya fana wafo ko mali bi isolé kamaka mo amaka ministre mo baluka barala amaka o tere angu ni be wuli afana anga tuka wuli parce que e wuli la ni ga vivien akatake diwanga sura suma antan sikila jede ambalo dan ka fo ni tiyo mali jamana tigi kolone lasimi goita akakuma anga jamana fere fon fenga ngatige mi jamana ere nyetai adasiro kuma mi ambe dugo ke ala ka sobo yanga jamana kabla basi la fia mene kono nambura e dogo na ukrainiana uluga kulu ani flau u farla nyonga sego lay buli ka ira ka fo mo be jade wala tigila mo chera kubina kele de takanye suma nga dogo no koni flago pambe sina o techien kuma e beki bolo di nyoma ngani e jadi si maka ma shausha kuka kele binya sima ukara franyonga bae o franyonga senfe dogo na kauni flala kawu u bet menyon fe me sego lay buli ale kuma na kene ka e kuma me fo u fle ambe sigi korolema ambe faka ira jena ka ira communauté internationale la kaira national la dogonaw ni flow ye fakilen bakelen ani boso ni bamuna malaysia be ambe fakilen bakelen problème kelen bandala o terrorisme de ambla nyona mais bi ni bi borala jugu kelen de bana o jihadisu nu anya décider ambambulo nu ambu kele bamako ya ambu kele kumo kono parce que jihadisu nu u ka complice ka jugu nu yere ambi kena mun kambi u ka complice wula ka kobeke ni kelen kana sika sigi parce que muna u te benfe andu mo be bena me feka mun fo mbalma dogono ye anyam bolo di nyoma bi anga do ande fakelen bakele wo antibo nyogon ko ni magara dogono kelena ibe flaw soro nyefe ni magara fla kelena ita dogono soro nyefe ande fakelen bakele kuma ka gele jamana ko ledo mogo kote juguta nani jadi sute mogo munu siklebia munu me klimu koro uka juguni munu be kumo kono ulu isolé nendo ulu te menike utiyelike
mais mɔgɔ minnu bɛ information d'u ma olu bɛ yan de olu bɛ yan de olu de b'a f'u ye karisa bɔra Bamako a taara dugu la a bɛ yen u bɛ wuli u t'o sigi sɔrɔ f'a ka so ka taa faga ko fa yɛrɛ delila k'a fɔ ko ni kuma fɛn fɛn fɔra yan ko mɔgɔw b'a bolo mun b'a lase ale ma kuma kɔnɔ k'ale ka mɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ o dun an b'an bolo di ɲɔgɔn ma a ka mɔgɔ minnu b'an cɛla yan an b'u labɔ k'u dénoncer i k'a dɔn i balima dɔgɔnɔw fila boso kɔrɔbɔrɔ bamanan n'i kɔrɔkɛ fa kelen ba kelen kɛra jadisi ye i k'a bɔ i kɔrɔkɛ la i jugu de don i balima tɛ bilen wa jadisiw tɛ se ka fanga sɔrɔ n'an ma fanga d'u ma parce que an b'a to u bɛna an cɛ la n'an y'a to n'u nana an cɛ la an n'an m'u démasquer k'u yira n'an m'u dénoncer o de y'a to u bɛ fanga sɔrɔ ni bi bɔra a la an b'an bolo di ɲɔgɔn ma mɔgɔ o mɔgɔ n'i bɛ kungo kɔnɔ n'i bɛ fɛ ka segin i nimisala i ka baara la sira dalen bɛ i bɛ se ka na n'i ma na an kɔni t'i to yen an kɔni b'i kɛlɛ parce que jugu t'an na ni jadisi tɛ. Segu ala boli ni tiɲɛli ka ɲɛ a fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ basigi lafiya yarabi ala kɛ sabati an ka jamana kɔnɔ n'an bɔra yen N9 o filɛ ɲɔnɔ ale yɛrɛ kɛrɛfɛ ko kabini dimanche don n'o ye kunnasinigo ye u ka maaw taara dɔgɔɲini na sibiri u natɔla dimanche donsow bɛ yen o yɔrɔ la yen ko donsolakaw ye wotoro n'u jɔ wotoro 12 bɔɲɔngo ɲɔgɔnfɔnbaliyaw donna o kɔnɔ na o kɛra sababu ye dugutigi yɛrɛ nana kɛnɛ kan nka k'u ma wotoro ninnu di u ka maa dɔ ko ni donso ka kuma tara ɲɔgɔn kan dugutigi nana min ka dugutigi tilala ka kumaɲɔgɔnyaw kɛ o labanna ka taa ɲɛfɔ marabolo ɲɛmaa n'o ye kɔmandan ye o kɔfɛ dugutigi ni o cɛ kelen segira ka taa kɔmandan kan ka min fɔ o y'o fɔ u segira ka na o kɛra i ka dɔn k'a fɔ dimanche kunungo ntɛnɛn min ye wulikajɔ ye tuguni k'u tilala ka cɛ dɔ o natɔla ni ɲamɛ ye ko donso y'o minɛ a na kɛ dugutigi taara ka taa kumaɲɔgɔnyaw la dugutigi ka fɔ la ɲɔgɔnfaamuya ma bɔ a kɔnɔ na dugutigi natɔla la dugulamaw kɔni bɔra k'u jɔ o y'a sɔrɔ kɛmɛ ka ɲamɛ tun bɛ bolo k'ale siri k'a da o kɔni senfɛ dugulamaw bɔra k'u jɔ dugu da la k'o senfɛ o y'a sɔrɔ dugutigi ka conseil dɔ o n'i ka dɔn k'a fɔ donso ko kumakan kɔrɔ b'u ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'u t'a to yen ko girinkajɔw senfɛ a ye don dugu kɔnɔ dugutigi ko k'ale ko a bɛ maaw ladon k'u to de la dɛ bo bɛ moribo k'o ye marifa ci ka ɲɛse dugutigi ka conseil yɛrɛ ma dugutigi yɛrɛ de b'an bolo ni waati na nɛgɛ kan e ye jɔn ne ka bɔ mini ne tɔgɔ ye Segu Sisuma ne ye N9 dugutigi ye N9 Tisana ɲɔnɔ cercle la Segu Sisuma an ye kunnafoni sɔrɔ ko i ka dugu kɔnɔ la ko dɔgɔɲinaw natɔla k'u ni donsow kɛra ɲɔgɔn na k'o kɔfɛ ko sura yɛrɛ ko wulikajɔ kɛra i ka dugu kɔnɔ na dugutigi conseil dɔ ko ka bɔnna nin na sura ani donsow cɛ gɛlɛya fɛ a ko kɛra cogo di kunnasinigo an ka denmisɛnninw bɔtɔ dɔgɔɲiniyɔrɔ la ka na wotoro 12 donsow installé don an ka dugu yɛrɛ so kɔ la o nana se donsow y'u jɔ k'u ka wotoro fɔni bon ko yala k'u bɛ wotoro fɔni kun jumɛn na n'a sɔrɔ dɔgɔko don olu bɛ dɔgɔ d'u ma olu bɔra kungo kɔnɔ olu sɛgɛnnen don donc olu bɛ taa dumuni kɛ ka ji di faliw ma kamalen min y'o kuma fɔ donsokɛ sinna ko o fa n'o ba nin ten a ko donsokɛ ma k'i kana fa nin ba nin donsokɛ tilala ka segin ka bilen a yɛrɛ y'a ta sara donsokɛ la donsokɛ ye marifa kari ka kisɛ k'a la yann'a ka marifa burukala tile dɔrɔn cɛnin ye marifa minɛ sanfɛ a ye kisɛ ci kisɛ taara sanfɛ donso minnu bɛ kɛnɛ kan olu ye kisɛ k'u ka marifa na ka cɛ ka wotoro tinɛ bɛɛ siɲɛ o ye wotoro 12 in bɛɛ fɔni k'a bila yen kamalen nana ne fɛ yen a yɛrɛ tɔgɔ ye Bakari Sungare a nana ka na fɔ ne ko ani donsow sera ɲɔgɔn ma k'a kɛra nin kɛcogo la ne y'a ta n ka moto la ka taa donsow fɛ yen a bɛ ne kɔfɛ yanni ne ka moto jɔ dɔrɔn ani donsokɛ min y'a kuma kɛ dɔrɔn sinna a ka marifa kari ka kisɛ k'a la ten ne yɛrɛ jɔlen ɲɛna ne gɛrɛla donsokɛ la ne y'a ɲininka a ko denmisɛnninw de taatɔ dɔgɔɲiniyɔrɔ la ko denmisɛnninw ko k'olu tɛ dɔgɔ ɲini ko kana di donso dangaden si ma ne ko n'e b'u dɔn k'ale t'u dɔn n ko munna i ma taa denmisɛnninw nɔfɛ ka t'u minɛ k'u corriger mun yɛrɛ jɔlen filɛ nin tɛ denmisɛnnin nin ye maakɔrɔba de ye o yɔrɔ bɛɛ la u ka ɲɛmɔgɔ tun tɛ yen n'o ye Moribo Kandare Bobo Moribo nana ka n'a sɔrɔ ne n'o jɔlen don kuma na Moribo y'a wele wa a tɛmɛna ka bɔ ne kɔrɔ ka taa Moribo kɔrɔ ne fana ye n ka moto ta ka taa so ne y'a fɔ komanda ye komanda ko ne ma ko ne ka taa so dusajɛ sɔgɔmada fɛ ko ne ni cɛnin ka taa ɲɔgɔn fɛ ale ka biro la o tun bɛ dimanche de ma ne ni cɛnin taara komanda fɛ yen cɛnin y'a ɲɛfɔ komanda ye i n'a fɔ ne y'a fɔ i ye fɔ cogoya min na komanda ko donsow ye mun fɔ ale k'o tɛ nin ye ko donsow ko cɛ ye bese b'olu nɔfɛ ko k'a fɔ ko olu k'u ta dɔgɔɲini ka na di dangaden si ma kamalen ko k'a m'a fɔ ten kamalen tilala k'a fɔ komanda ye k'u b'a faga ne ko komanda ma ne ka conseiller dɔ bɛ yen nɔ n'o tɔgɔ ye Karimu Goyita u y'a menacé k'u b'a faga ne y'a fɔ ye komanda ye k'a fɔ maire ye u ko k'u tɛ s'a ma k'u bila k'u to dugu kɔnɔ ka mɔgɔw faga an bɔr'o la dimanche kununko ntɛnɛn wuladani fɛ fitiri waati u ye n ka duguden dɔ de minɛ k'a siri k'a bɔra ni ɲaamɛ ye dugu kɔfɛ k'a bɛna ni ɲaamɛ dugu kɔnɔ u y'a minɛ k'a siri k'a ɲininka a ko san o san ale bɛna ni ɲaamɛ dugu kɔnɔ ale b'a fɔ k'a da tɔnɔ na anw yɛrɛ b'o seereya san o san a bɛna ni ɲaamɛ a b'a fɔ a b'a da tɔnɔ na ale y'a o ɲɛf'u ɲɛna k'u ko k'a taara ɲaamɛ de san ka na a n'olu saraka n'a ye ɲaamɛ tɛ don dugu kɔnɔ u ye kamalen minɛ k'a siri ka marifa ci ɲaamɛ na ka ɲaamɛ fa u nana o fɔ ne ye mun kɛ ne taara o nɔfɛ pour que u ka kamalen bila ne sera mun kɛ donsokɛ dɔ bɛ yen nɔ arasamani ye o ye marifa da jɔ la ko ne kana tɛmɛ ne ko ne ye dugutigi de ye ne ye cɛnin ye k'a sirilen ne y'a ɲininka a ko k'u y'ale siri ne seginna ka na n bɛna komanda wele k'a fɔ komanda ye pour que u k'a bila n nana sɔrɔ dugudenw bolo don k'u jɔ dugu da la komi u b'a kalama ko cɛnin sirila ne nana ne bɛna don dugu da fɛ
Moribo ni donso nana vitesse la kana tɛmɛnɛ ka bɔ moto la a ye dugudenw jɔlen sɔrɔ duguda la a ye mankan ci ne ko ma k'u to ne bɛ dugudenw ladon dugu kɔnɔ o y'a sɔrɔ a ko k'a tɛ ne ka conseil mun to yen a y'o conseil kelen de ye jama cɛ la Moribo yɛrɛ de nana ni marifa ye kalasini b'a bolo a ye marifa ci cɛ sen na cɛ kulola k'a ye sen kari a kɛra n yɛrɛ ɲɛna dɛ kamalen kelen bɛ yen ko k'a bɛ cɛnin minɛ a kɛra k'a susu a bolo mɛ fo marifa kisɛ o cɛnin fana sen furute kelen min kɛ donsow girila ka na nin bɛɛ kɛra ne jɔlen ɲɛna u ye marifa daturu cɛ la ka cɛ faga o yɔrɔ bɛɛ la yen nɔ fo ka taa bɛɛ fitiri ni safo cɛ i ye komanda wele k'a ko komanda ye dugulamɔgɔ bɛɛ bɔra muso fara cɛ ka denmisɛnnin maakɔrɔbaw k'u bɛ taa donsow nɔfɛ ni dugu bɛɛ bɛ daji bi bɛɛ ka daji komanda ko an k'a fɔ dugudenw ye u ka sabali olu bɛna mesiri t'a la n'an bɔra ka taa a suko bɛ caya kojugu ale mun kɔni ɲinan fɛ an bɛ an ka sabali an kana bɔ bilen ne ko komanda ma an bɛ su sɔrɔ cogo di a ko k'a bɛna fɛɛrɛ k'a la mɔgɔ bi na pour que an bɛ se ka su ta komanda ko a ye dɔw wuli k'olu b'a la ka na anw y'an sigi k'an sigi maa si ma na ne komanda wele komanda ko k'an ka taa su ta an taara su ta an ko k'an bɛ taa n'a ye mɔriku la o ko k'an ka su labila parce que ko n'an ko k'an bɛ taa n'a ye ko sira fana man ɲi an y'a ta ka na u ka so dugu jeunesse bɛɛ nana si a kɔrɔ yen an ye mɔgɔ bila ka taa n'a ye mɔriku la sɔgɔmada in na an t'a dɔn yɛrɛ an bɛna su don waati min na n'a fɔra ko jamana ye dugutigiw décorer ka tila ka don kɛrɛnkɛrɛn di dugutigiw ma ka dugutigiw ka ordonnance segin u ma ko conseil dɔ bɛna faga dugutigiw ka conseil dɔ ne ma faamuya sɔrɔ o la n b'a fɔ ni n kan kɔrɔtalen baara min kɛra n ka dugu la a ye n degun ka tɛmɛ kojugu anw tɛ donso juguya la wa anw tɛ jadisi ye an kɔni mun fɔ faamaw ye u ka mesure ta nin na n'u ma mesure ta nin na maa tɛ dugu kɔnɔ bi ko min bɛ se ka hali ni k'u b'i daji tu ala nin ko gɛlɛya fɛ. an balona k'a fɔ nin tun ye dugutigi Segu kan ye an ye wele bila donsolakaw ma an ma se k'u sɔrɔ sanko ka se ka ɲininkali k'u yɛrɛ ka fanfɛla la baara in kɛra cogo min na an bɛ fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ na wulikajɔ fɛn fɛn b'an fɛ an b'o de fɔ a ye su ni tile o ye jamana in basigili ye an tɛ maa kɔ k'a fɔ ko gɛlɛya sira walima k'a fɔ k'an bɛ maa dɔn man bɛ n'i y'a sɔrɔ e bɛ ka dankari faso la ka tila k'i la fasaw kan o t'an ka kɛta ye an bɛ fɛn min fɔ jamana in basigi an ye baara in ta o de kama wa ni ala sɔnna ma fɛn fɛn ye basigi in lafiya ye o kuma bɛ bɔ an da an b'o de fɛ jamana in ala ka kolosuma k'an bɛɛ sababa ma n'an bɔra yen an balɔra k'a fɔ kamalen fila o minɛna maa dɔw fɛ minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ kelen dɔ yɛrɛ tun bɛ baara kɛ aéroport la nka a bɛ to ka wari falenw ka se k'olu kɛ ko maa dɔw de y'a wele k'a fɔ janvier kalo tile fɔlɔ yɛrɛ ka bɛn u ma ko a kana ko u bɛna taa wari fala fɛ o kɔni kɛra so ye ale nalen u bɛ taa wari falen maa min y'a wele k'a n'o kuma ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ a na kɛ o ye finitigilaka ye a yɛrɛ ka jate la dɛ o min kɛra u maa fila ale yɛrɛ wari min tun bɛna falen o cayara o wari yɛrɛ tun t'ale bolo kosɛbɛ ale ye maa wɛrɛ wele ka fara kan u bɛ se ka taa wari in nɔfɛ cogo min na u taatɔ la u y'u ka moto bila ninnu nana ni mɔbili fo nin yɔrɔ in na u ma ye sanko ka piratigɛ di an ma min ka dɔn k'a fɔ maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'olu kɔni tunnen bɛ a kelen o denkɛ b'an bolo nin waati in na o bɛ tali kɛ Alayi Bubu la ale b'a ɲɛfɔ an ye ka bɔ Kaleri an ka lamɛn. Alayi Bubu l'enfant l'infatigable de Kaleri. Kaleri média porte-parole do Ablaye Kulubali an kamana gannen don ka sababu kɛ le 1er janvier premier mois 2023 ko dimanche min tɛmɛna sa o y'a kunɲɔgɔn ye an yɛrɛ bɛnkɛ a tɔgɔ de ko Laji Guye Fofana a bɛ baara kɛ aéroport international la Bamako Senu u bɛ alimentation de kɛ yen mais a bɛ wari mɔnɛw ka sen fɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu bɛ to k'a wele a dɔnbaga dɔ y'a wele ko wari b'u ka mɔgɔw bolo wari min kan ka falen n'o ye kɔkan wari dɔ ye a bɛ taa falen samedi su fɛ o n'a dugu bɛ jɛ le 1er janvier la dɔ de y'a wele su fɛ a yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko a ka sɔrɔsi kɛ o kɔni y'a wele su fɛ ko wari dɔ falen b'u ka mɔgɔw bolo a y'a fɔ an ka mɔgɔw ye k'a fɔ ko dimanche don a bɛ taa o wari falen la u ye wari min fɔ a ye wari de cayara a ko wari dafalen t'ale bolo a y'a terikɛ dɔ wele ko Umar Bacili a n'o taara moto la ka kɛ ni an ka kunnafoni sɔrɔ cogo ye u kɔni selen Kalaban o maa ninnu y'u wele k'a fɔ olu bɛ mobili de la pour que k'u ta mobili la ka taa wari bɛ mɔgɔ min yɛrɛ bolo u bɛ taa u fɛ yen donc u ye moto kɔni kalifa Kalaban u donna mobili kɔnɔ ka taa o de la k'u to mobili kɔnɔ a n'a kɛ Umar Bacili kɔni ale sigara ale ye message ci a balimakɛ dɔ ma k'a fɔ u nana k'u bɛ taa wari de falen nka ale kɔni sigalen don o kɔni y'a ka telefɔni bɔ k'u localiser i b'a dɔn localisation système min don i bɛ se ka a tigi ka tracer o ye o kɔni ka localisation perdre la k'u to Moribabugu niveau de la k'a daminɛ o don la ka na bila fo bi an ma kibaruya foyi sɔrɔ o la a dɔgɔkun kunbɛn kun ye dimanche ye kibaruya foyi ma sɔrɔ o la an kɔni sera réseau tigiw ma ka se faamaw ma weleweleda don ni maa min sera ka o kibaruya dɔn ka fɔ an kɔni bɛ welewele da ɲumankɛla bɛɛ lajɛlen mɔgɔw k'an dɛmɛ an balɔden k'a fɔ Alayi Bubu de tuyali kan ye an bɛ fɛn min fɔ yarabi u mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ masa Jaragbali ale b'u yɔrɔ dɔn wa an fɛn fɛn ma kɛ sababu ye ni ka nin ɲɔgɔn naw ye an ka kɛ sɔrɔ ni ka kunnafoniw lase an bɛ dugawu kɛ ala ka segin n'u ɲuman ye ka n'u ka denbaya la n'an bɔra ye an balɔden k'a fɔ Sana Queen o ye Masina marabolo ye ko man tɛnɛ ale ka dugu jɛnɛkaw olu wulila ni ka fara ɲɔgɔn dɔ kɛ ka se ka maaw bila ka na ko man tɛnɛ fɛ k'a yira la k'a fɔ a ye baara min kɛ kɛlɛ donnen na cɛsiri la
ay bara min kɛ maaw bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma cogo min na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ marifaw ka da maaw ka se ka lafiya a y'o baara min kɛ n'a ma ɲɛ ka fɔ olu ka maraw kɔnɔ la ko bɛn kɛra u ka wa o baaraw kɛra u bɛna foli ta ni ka ɲɛ san ma ni maa ye ɲuman k'i ye ni se foyi tɛ n'a fɔ k'a ni ce a kɛra i ka dɔn ka fɔ min ye jumadon ye délégation in nana nisɔndiya ka n'o yira Komani Tanabula o kɛnɛ ka ala y'a kɛ an kɛra bɛnsɛma ye o sen fɛ min ye délégation in yɛrɛ a ye ɲininkali k'u la baara in kɛra cogo jumɛn de la u b'a ɲɛfɔ an ye an k'u lamɛn. tɔgɔ ye Afo Bokum bi bɔ Jɛnɛ ni bagan marala ye ye jɔgɔra mɛ n sigilen don Jɛnɛ an nana barika da karamɔgɔ ye Komani Tanapo parce que ko in daminɛ kana se bi ma a ye ko minnu k'an ɲɛ an ye tɔnsigi kɛ Jɛnɛkaw bɛɛ bɛnna kan an kana bonyamasegin k'a ye kana fɔ ka duwawu k'a ye a ka duwawu k'an ye vraiment a ye min k'an ɲɛ ka barika da o de y'an nakun ye bi. a ye mun baara de kɛ ni o de la n'an nana waleman dɔ na bi. jamana ka sumaya an ka se ka n'a yan bi ala ni ale sababu parce que n'ale kun tɛ waati dɔ tɛmɛna ma a tɛ se ka se yan yɛrɛ tuma min na misiw bɛ bɔgɔti ka bɔ mɔgɔw bolo a ye misi minnu yɛrɛ minɛ ka segin anw ma maa si t'a dan dɔn sisan an nana de kana a fɔ cɛkɔrɔbaw ni denmisɛnw jɛnɛ bɛɛ bɛnna kan an kana barika da ye a ko ko kelenw na ala ni ale de y'a to jamana in sumana n'o tɛ waati dɔ kɛra tu ne peux même pas aller voir tes animaux bi ala y'a kɛ an ka yɔrɔ in na sumaya kɛra mɔgɔ mɔgɔ yɛrɛ b'a kɔ ala de bɛ maa kisi nka mɔgɔ mɔgɔ tugura karamɔgɔ kan walahi ala y'a bɛɛ kisi a ti baasi fɛ a ma wari ɲini an fɛ a m'a fɔ an ka na ni bagan ye a m'a fɔ an ka na ni sɛ ye foyi wallahi a y'a kɛ ala kama de kabini a daminɛna an ma dɔrɔmɛ d'a ma au contraire ale de bɛ wari d'a ma ale de bɛ an dɛmɛ ka hɛrɛ sɔrɔ an ma dɔrɔmɛ d'a ma wallahi a ye du minnu sauver k'u ka nafolo minɛ ka segin u ma an t'a da dɔ yɛrɛ o de y'an nakun ye an nana o de la ka na karamɔgɔ barika da ni sera yan kɔni a banna o ni bɔra ni fɛn fɛn ye i ka so ni nana yan i b'a sɔrɔ fɛn b'i yan min ka bon n'o ye parce que majigi min b'a la maa min taara i sigi président ka palais kɔnɔ o de bɛna sigi mɔgɔw nɔfɛ yɛrɛ bonya t'a la vraiment ala de b'a sara an bɛ duwawu kɛ halisa ala k'a mɛn an kɔrɔ ale kɔni ye maa min ye jamana ɲɛmɔgɔw kan k'a wele parce que mɔgɔ don a ka kuma lamɛnnen don mɔgɔ don ala ye barika don a ka kow la ni an b'a fɛ jamana ka suma mɔgɔ min kabini a wulila ale de b'a ka nafolo don kow la pour que a ka sumaya vraiment jamana kan k'a wele ka associer pour la réconciliation an bɛɛ ka réconcilier bɛɛ ka hɛrɛ sɔrɔ vraiment u kan ka gɛrɛ a la ne kɔni ka kuma de ye ne tɔgɔ ye Baburu Koyita ye ne bɛ bɔ Jɛnɛ ne bɛ délégation na ka na karamɔgɔ fɛ ne ye karamɔgɔ dɔn a mɛnna bi tɛ kabini ne y'a dɔn ni adamadenya sira de ye ala kama jɛ délégation min wuli ka bɔ Jɛnɛ ka na an nana de ka na bonyamasegin k'a ye kabini 2019 accord de paix signana Jɛnɛ cercle kɔnɔ ale de kɛra sababu ye accord de paix ka signé olu de donsow wele olu de filaw wele olu de jihadistes wele olu de kumana olu ye bɔka bɛn kɛ an nana accord de paix signé ka m'o signé na alhamdulilahi ko mana kɛ cogo cogo exaction dɔw bi kɛ ala fana nana ka se yen o fana nɔgɔyara bi kɔnɔ alhamdulilahi an bɛ barika da ala ye an ka mɔgɔkɔrɔbaw de y'an bila ko bamanan ko bonya bɛ yen bonyamasegin bɛ yen ni mɔgɔ ye hɛrɛ k'i ye aw bɛ ɲɔgɔn wele telefɔni de la karisa i ni ce i ni ɲantuma a bariki ye ka se i k'a tigi ye a k'i dɔn i k'a dɔn o ye fɛnba ye an kɔni tɛ se ka foyi fɔ Komani fɔ a barika ye jamana faamaw u k'a dɔn k'a fɔ mɔgɔ bi yan an ka Mali kura in na ale fana b'a la k'a jɔyɔrɔ fa ala sababu bonya b'a la an balɔnna k'a fɔ nin tun ye délégation olu ka ci ye kuma kɔlɔmɔrɔ cɛ dɔ yɛrɛ bi k'a bɛ nin baara min kɛ a yɛrɛ de ka wari nafolo bi don a la nafolo min bɛ n'i y'a sɔrɔ a yɛrɛ ta ye a b'o de don a la k'a fɔ fo nin a tɛ ka k'o kama wa min bɛ n'i y'a sɔrɔ o bɛ se ka sɛbɛnniya an y'a fɔ i ka kɔrɔ masanta kɛra anw ɲɛna jamana in kɔnɔ na nin n'a ɲɔgɔnna an y'a fɔ cogo min na tiɲɛ don lakanabaaw olu bɛɛ ka dɔgɔ jamana basigi kama nka minnu b'a fɛ ka sɔn ka sabali ka marifa bila kosɛbɛ ka ko maa kɛ cogo cogo maa dɔw i b'a sɔrɔ u bɛ don a na maaw fɛ ni kuma walima sigafɔ ɲinina olu dɔw bɛ segin u k'u bila sen kan sango jamana in kɔnɔ na minnu bɛ n'olu bɛ sigafɔ fɛ sigafɔ ka kɛ basigi lafiya u ka se ka sabati an ka jamana kɔnɔ an b'o de fɔ nin n'a ɲɔgɔnna u ka ninnu wele fɛɛrɛw b'u bolo sango jamana in ka basigi an bɛ dugawu kɛ ala k'u hakililaw sabati n'an bɔra yen an b'a lɔn k'a fɔ kɔnɔwari sɔrɔsilaka minnu bɛ 46 min bila la o sen fɛ sina Mali olu ka i ka dɔn k'a fɔ secrétaire général n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Sulemani Konate ni bɛ ka ma bakuri ale b'a hakilila don ko sen fɛ an ka lamɛn. Kɔnɔwari sɔrɔsiw bilali la an ka colonel Asimi Koyita fɛ an b'an ka autorité de transition fo k'an ka président de la transition fo en particulier a y'a yira jamanadenw na maliyɛnw na k'a fɔ maliyɛnw ka laɲini ye mun ye ale b'o de kɛ k'a yira communauté internationale ni CEDEAO la k'a fɔ Mali tɛ jamana ye bilen mun bɛ bagabaga ka bɔ a dabolo kan an ka autoritéw fana y'a yira n'o ye président de la transition n'a ka gouvernement ye k'a fɔ t'u sen don dossier la dossier min bɛ sariya ka bolo kan donc sariya y'a ka baara kɛ ka mercenaires ninnu condamné jamanakuntigi sɔrɔla k'u gracier donc a ko kɛra sariya kɔnɔ sariya labatora a ma interférer sariya tigɛbagaw ka baara la a ma sariya fana sɔsɔ a y'a ka jamanakuntigiya baara kɛ togolɛw ka
président a négociation sababu la n'o tɛ CEDEAO président en exercice n'o ye monsieur Ambalo ye ale kun ultimatum min di an kun sigilen n'o k'an ka transition lajɛ n'a sɔrɔ u bɛna siran an y'a sɔrɔ u tɛ siran cɛ jɔlenw don parce que hali jitɔ ma da ala la ni ye jitɔ minɛ k'a bila hali poche kɔnɔ ni mankan bɔra a bɛ bɔ ka boli an ka autorité y'a yira an na k'a fɔ u jɔlen don u jɔyɔrɔ la jamanadenw jigi dalen don u kan cogo min na u b'o jigiya in fa donc an bɛ président de la transition fo n'o ye colonel Assimi Goïta ye k'a ka gouvernement fo ka militaires an ka sɔrɔdasiw ka yir'u la an ka soutien an b'u kɔ n'u y'u kɔfilɛ yɔrɔ o yɔrɔ u b'an jɔlen sɔrɔ u kɔfɛ. an balodan k'a fɔ ni tun ye Sulemani Konate Bakure Sénémali tɔgɔ la o kɔfɛ min ye ka dɔn k'a fɔ parti PCR n'i y'a sɔrɔ ni parti minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ o yɛrɛma hɔrɔnya b'olu bolo kɛrɛnkɛrɛnnen na i ka dɔn k'a fɔ farafinna olu ɲɛma Ousmane Ben fana Traoré ale yɛrɛ b'a hakilila di baara in kan an ka lamɛn. Nin ko in ne kɔni y'a ye k'a fɔ Côte d'Ivoire sɔrɔdasi cɛ 49 Mali transition président n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye sɛbɛn ta ka u bila ka t'u ka so a ye sɛbɛn ta Mali sariya so o ka ɲangini o kɔfɛ a ye baara ɲuman kɛ ne ka jate fɛnɛ la a kan ka fo i b'a dɔn nin waati in na Mali sɛgɛnna kosɛbɛ ni y'an san caman de Mali bɛ degun kɔnɔ ko ni a bɛ kɛ Mali la bi maliyɛn fanba hakilina de ye Mali ka danbe Mali ka hɔrɔnya yɛrɛma hɔrɔnya a ka to a nɔ la bon ko in kɛra ka sɔrɔ damankari ni si la donc o yɔrɔ la transition président a n'a ka dɛmɛbaga bɛɛ kan ka fo bon ni ko in jate lajɛ fɛnɛ i b'a ye k'a fɔ ko diɲɛ farafin masakɛ caman nana Mali la ko in kuma la k'a dan dɔrɔn hali Faure Gnassingbé n'ale yɛrɛ kɛra ko in jɛnatigɛba belebeleba mɔgɔ ye ani président Macky Sall Sénégal président don ni ale yɛrɛ Afrique tɔn ɲɛmɔgɔba ye olu bɛɛ nana Mali la ka kuma ko in na mais a bɛ jate dɔ di o b'a yira k'a fɔ an yɛrɛ farafin jamanaw n'an bɛ ɲɔgɔn na an yɛrɛ dama bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn donc o ye ko ye hakilina min kan ka kɔkɔrɔma don kosɛbɛ a ye ne yɛrɛ miiri janya parce que a ye miiri jigin san 1963 la Maliba dugukolo in kan yan an ka cɛba min bɛ yen n'o y'an ka indépendance masakɛba ye n'o ye an fa ye n'o ye Modibo Keyita ye président Modibo Keyita Mali kɔnɔ yan ale ye Algérie ani Maroc ka mankan ba yan a don Éthiopie masakɛ Haile Selassie a kɛra o ɲɛna yan donc o ye ko ye minnu b'a yira k'a fɔ farafin jamanaw yɛrɛ ni furukufuruku b'an cɛ ni fɔɲɔgɔn b'an cɛ an yɛrɛ bɛ se ka sigi ka kuma ka bɛn Côte d'Ivoire yɛrɛ ni Mali cɛ maliyɛn mɔgɔ miliyɔn 1 a ka ca n'o ye o de bɛ Côte d'Ivoire bon ko in kɛra k'a ban kalamu wagasi ko m'u sɔrɔ u ka solika wuli bɛ a cogo la o b'a yira k'a fɔ fɛnɛ kɔrɔ tun ye ɲɛmajɔ ye président Alassane Ouattara Côte d'Ivoire président a kɛra hakilimaba ye a kan ka fo parce que foyi ma maliyɛnw sɔrɔ ye hali an cɛ ni Côte d'Ivoire cɛ nafasɔrɔ sira minnu ni baaraɲɔgɔnya minnu b'an cɛ o ma tiɲɛ donc o bɛ Alassane Ouattara fɛnɛ ka faamuya yɔrɔ yira a n'a ka ministre de la défense n'a ka jɛɲɔgɔn bɛɛ u kan ka fo ne kɔni ɲɛna ani Côte d'Ivoire cɛ an bɛ a ɲini ni ɲɔgɔnna wɛrɛ kana tɛmɛ an cɛ fɔɲɔgɔnkɔ kana tɛmɛ bilen ani ɲɔgɔn cɛ anw de ye ɲɔgɔn falen ni ɲɔgɔn gese anw de ye jamanaw ye jamana minnu vraiment an bɛ jɛ la san ba yirika ne kɔni ka hakilinaw ye ko in kɔnɔ ala ka bɛn sinsin an balodan k'a fɔ ni tun ye Ousmane Ben Traoré PCR ɲɛma fɔra cogo na an bɛ dugawu kɛ foli min n'i y'a sɔrɔ u taara ka ɲɛsin jamana ɲɛma ma ala ka kɛ sababu ye nin n'a ɲɔgɔnna hakililaw kɛ n'u yakubaya n'an bɔra ye min ye faraɲɔgɔnba min n'o kɛra cikɛlaw tɔgɔ la ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna na kalo tile 28 tɛmɛnen na min ye selengekaw ye olu ka mɔgɔbɔ tun bɛ kɛnɛ ka Dawuda ale ye kuma min fɔ u filɛ. Ne tɔgɔ ye Dawuda Traoré n ye selenge cikɛlaw ka cɛbɔ ye ofisi mara kɔnɔna na n bɛ ɲɔnɔ y'an lajɛba dɔ le senfɛ lajɛba min bɛ cikɛlaw kungo fɔli fɔ ka kɛ ni ɲinan samiya yɛrɛ gɛlɛya ye an kɛrɛ ko gɛlɛyaw b'a la ji caya b'a la ani laɲiniw fana b'an fɛ ka se an ka faamaw ma tilema sɛnɛ u bɛ se k'an dɛmɛ o labɛn ɲuman na cogo min o fana bɛ tali kɛ angɛrɛ ko la ani ji tɛ se dugukolo mun ma k'an dɛmɛ pour que ji ka se o dugukolo ma gɛlɛya min y'an sɔrɔ samiya la an ka se ka o dalakuru pour que dunkafa bɛ se ka sabati an yɛrɛ ka niveau la cogo min an bɔra Mali malosɛnɛyɔrɔ fantan 4 bɛɛ la Selenge Bakinda bɛ yen Segu cikɛlaw bɛ yen San bɛ yen Arpazo bɛ yen bɛɛ de tun bɛ yan fɛn o fɛn bɛ malosɛnɛ kuma fɔ périmètre kɔnɔnaw la a mɔgɔ bɛɛ tun bɛ yan angɛrɛ ko kuma cayara an bolo parce que gouvernement ka laɲini ye angɛrɛ nɔgɔman ka se sɛnɛkɛlaw ma mais san dama in na an ti ka nimisi wasa sɔrɔ a kɔnɔ kosɛbɛ n bɛ welewelemada kɛ an baden sɛnɛkɛla bɛɛ ye nin jɛ in nin ye jɛ ye an ka nin sinsin ka nin sabati hakilinan kelen kuntilennan kelen o welewelemada filanan an b'o ɲɛsin an ka Mali gouvernement yɛrɛ ma cikɛ mana sabati jamana o jamana kan i bɛ ɲɛfɛla sɔrɔ jamana pisani fɛn fɛn bɛ yen bi
a bɛ de ɲɛsin sɛnɛ ma n'i ye sɛnɛ bila kɔfɛ dɔrɔn e ka jamana tɛ ɲɛ sɔrɔ. An baladan k'a fɔ Dawuda kɔfɛ kɛnɛ kan ye maa caman bɛ ni baaraw n'a bɛ ka kɛ a kɛcogo ni a nisɔndiya yɛrɛ u caman da ma dogo la gɛlɛya minnu ye cikɛlaw sɔrɔ ka mana da u ɲɛ ma kɛnɛ na ɲɔnɔ samuru yɛrɛ u yɛrɛ ka fɔ la k'u bali nɔgɔ minnu dira Ibrahim Dugure ni bɛlɛle k'ale ma Barima Dugure u ka nɔgɔ dilen kɔfɛ a ka segin a ka sɛbɛnfura ta ko samuru de kun kɛlen bɛ ka ngara da u ɲɛ o baara min y'a sɔrɔ u ɲɛ dɔnna ko pɔn ye fara ɲɔgɔn min kɛ olu ye maa di min ka sɛbɛnfura siɲɛ a don a tɛ o ka se k'o baaraw kɛ o kuma fɔra kɛnɛ ka dɔw y'u ka nisɔndiya yira an ka maa dɔw lamɛn. minnu ye engrais di sɛnɛkɛlaw ma furusɛ sababu bɛ naani ne ko furusɛ naani minnu y'a di aw ma pour que an kana saga bɔ diɲɛ na an kana mun de kɛ olu la an kana mun de fɔ olu ye bi ka ninnu ci ka taa fɔ Assimi ye Binta Ture Dugure Dugofiri Kawle ani Jerusalem ko an ko anw sɛnɛkɛlaw an ko anw ka engrais ka dɔw masa fo ka diɲɛ wuli a bɛɛ b'a di ka i bɛna baara kɛ maa min ye ne b'a to yen parce que n bɛna saga bɔ diɲɛ na i t'o kɔnɔ wa. Faama yɛrɛ ta Ala deli cikɛla ka fara ɲɔgɔn kan ni cikɛla farala ɲɔgɔn kan faama tɛ fanga sɔrɔ tugun nin fara ɲɔgɔn kan mun daminɛ de filɛ nin ye n welela don min a diyara ye kojugu nin tɔn in n bɛ sira jumɛn ye a y'a jija ɲɔnɔnka a y'a miiri tɔn ka di ɲɔnɔnka ye nka a laban t'a la dɛ bɛɛ ko ko ne ka kɛ ɲɛfɛla ye don kelen waritigi dɔ bɛna don a cɛla dɔrɔn k'a nɛgɛ k'a fili ɲɔgɔn na pewu wa o kelen de ye anw sɔrɔ a y'a jija o kana sɔrɔ dɛ tɔn bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ne tɔn bɛɛ ma fara ɲɔgɔn kan an bɛ taa mun ɲini ko a taara fɔ Bamakɔ ko malo ɲɛna minnu y'a fɔ a fɔra fɔ cogo min na an b'olu dɔn o ye maa dɔw dilanlen ka bila ka kɛlɛ kɛ dɔrɔn olu ni jalisi bɛ ka kan bilahi hali n tɛ n da fɛngɛ jalisi ye mun ye jalisi ye maa faala ye maa min bɛ maa fana kɛ maa tiɲɛ i fana ye maa faala ye n bɛna ɲɛmaa ɲini kama dɛ n nana de cikɛla yɛrɛ tɔɲɔna ka se degré ma Dɔgɔfiri filɛ nin ye an ye san joli kɛ an datugulen don an tɛ bɔ marifatigiw fɛ yen cikɛyɔrɔ tɛ yen bi Dɔgɔfiri bi kɔngɔ bɛ na maa fa ye dɔw bɛ yen nɔ u ka foro san 2 san 3 foro ma siɲɛ ana maa min ko k'i bɛ jɔ o ko ɲɛfɛ k'i b'o tiɲɛ an bɛ jɛn n'a ye. Ne ye Asita Kulubali ye n bɛna kuma an ka président tɔgɔ la n'o ye Bayitigiw ka président ye an kɔni bɛ foli di jama bɛɛ ma a fɔ tɔn in ɲɛmɔgɔ ye anw ɲɛ jɔyɔrɔ y'aw ye Bayitigiw tɛ hali position sɔrɔ donc a ka d'an ye a bɛ kɛlɛ min na a k'an fara a kan an ka se ka position sɔrɔ ci tɛ se a lase yɔrɔ de la parce que a gananw yɛrɛ da la an taara ministre fɛ an ye diɲɛ fɛn o fɛ a bolo b'a da kɔrɔ dɔrɔn k'an lamɛn a ko a tɛ foyi kalama ça veut dire que minnu tun b'a ɲɛfɛ u tɛ ka ci lase aw minnu ye nin ko in daminɛ an jigi baw kan a ka ci lase a lase yɔrɔ la. Ne ye Alifa Wulale politiki ko ye ɲɔnɔ sɛnɛkɛlaw ka ɲɛtakun bɛɛ tiɲɛ maa mun ni jɔyɔrɔ min ka kan o bɛ bila o la maa mun ni jɔyɔrɔ min man kan o bɛ bila o la ɲɔnɔkaw anw y'an yɛrɛ coro nka ala ni délégué général kura Sanba Yatara sababu la ale a kanu organisation bɛɛ ka don gopɔn kɔnɔ nkalon minnu dalen don anw ka ɲɛmɔgɔw la yan o ɲɔgɔnna nkalon dalen tɛ ale la o de y'a to a bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan in kɛ ne kɔrɔkɛ Ablaye Dawu foyi tɛ n'aw ma mun fɔ Ablaye Dawu ma k'an bɛ engrais yɛlɛma ka kɛ jisɔngɔ ye jaa propagande de kun don an bɛ propagande de la jɔyɔrɔ ɲini de kun don an ka mission nana laban mun na an ye chambre président ta ka chambre vice président ta anw de kɛra office délégué ye ne filɛ ka kuma sisan je suis le délégué des zones de Ndemugu salon gɛlɛya kɔnɔna na commission d'approvisionnement mun b'anw fɛ office kɔnɔ yan n'a ɲɛmaaya bɛ chambre l'agriculture bolo ale de kan ka labɛnw kɛ chambre l'agriculture bɛ san damadɔ bɔ a ɲɛmɔgɔw t'o waleya ne Wulale en tant que délégué des zones n da sera a ma n y'a ɲɛfɔ k'a fɔ chambre président ma lajɛ i ka tɔnsigi kɛ engrais ko kuma bɛ daminɛ utu kalo de o bɛna sɔrɔ waati jumɛn k'o bɛ tila a ye ne minɛ ka taa sigi tile 3 gendarmerie la en tant que délégué de l'office parce que ne ye nin kuma in fɔ o kɔfɛ chambre ɲɛmɔgɔ a ye weleli kɛ an jɛra ka lettre sɛbɛn k'o ci président de la république ma commerçant dɔw ko olu jɛra marché la dɔw k'olu ma jɛ marché la o kuma nana fɛsɛfɛsɛ ala ni délégué général ka danaya sababu la ministre y'a yira an na kɛnɛ ka ye k'a fɔ ale bɛ se ka bolo si maa min ma k'a ka danaya dɔ kɛ o Sanba Yatara ye parce que a ma parti pris a fɛ Sanba Yatara mana maa si ko f'a ye ka commerçant na k'a fɔ nin kɛ tan nin kɛ tan anw kɔni ɲɔnɔnkaw an y'an yɛrɛ coro an y'an ka ɲɛmaaya di maa minnu ma n'olu de ka kan ka kɛ sababu ye ka bɛn don an ni ɲɔgɔn cɛ o mɔgɔ kelenw de b'a ɲini ka bɛnbaliya don an ni ɲɔgɔn cɛ ka mɔgɔw wele ka n'a yira n na k'a fɔ anw de taara wari bɔ k'a di Barima Dugure ma k'a sɔrɔ an m'a kɛ ni sababu bɛna ye aw na bi o Barima Dugure sababu ani délégué général Sanba Yatara sababu olu de bɛna ɲɔnɔnkaw bɔ. an b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye maa dɔw kan ye minnu m'u ka nisɔndiya dogo olu yɛrɛ fɛ cikɛlaw ka ɲɛmaaya kɛrɛnkɛrɛnnen ye o chambre d'agriculture ye
a dabɔlen do de cikɛlaw ka se k'olu ka hɛrɛw bɛɛ lajɛlen kɔni ɲini nka k'u ka jate la o y'a sɔrɔ dɔwɛrɛ tɛ dɛ ka se ka gɛlɛya ta ka ɲɛ sulu ma baaraw baara ye nɔgɔya da ye ka ɲɛ sulu ma k'u sen de ka ye o la o de kama u ye nin baara ye ni ka sigi sen kan wa ni ala sɔrɔ ma délégation u kunbɛn Bamakɔ ka tuguni ka n'a ɲini maa ɲɛmaw fɛ subvention ka kɛ engrais nata in tilema kuma engrais k'u baaraw t'i la joona tiɲɛ do sɔmɛ ma ɲɛma kungow minɛnen bɛ bi u ka fɛɛrɛ baleli tigɛ tilema kuma malo u bɛ se ka da cogo min na n'an bɔra ye an bɛ taa jamana kokana na Umu Danbɛlɛ mun b'e bolo an karamɔgɔ an taa kungo jamana kan ni waati na kungo ni itiri cɛ a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye bingani wɛlɛkɛla kulu ye ko sanga ni waati k'u bɛ wuli ka jɔ la ka ɲɛsin maaw ma kari don janvier kalo tile 8 ko bingani wɛlɛ dɔ senfɛ sa ko maa 16 ɲɔgɔn k'olu le bɔnɛna u ni na a jirala k'a fɔ ko fɛn min ye itiri dugu caman ye bi ko basigibaliya ko o bɛ yen nɔ ka ɲɛsin maaw ma n'an bɔra an taa Senegali jamana kan kari don siraban kansara min kɛra Senegali jamana fɛn min ye Senegali siraban minisiri ye ale bɔra ka lase dɔ kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka ɲɛsin mobili bolibagaw ma k'a b'a jiru la k'a fɔ ko fɛn min ye dansago boli ye ko dan bɛna sigi o la ko ne maa min minɛla dansago boli la ko ni ɲangili min kan ka sa ko o bɛ da o kan n'i y'a ta k'a lajɛ ko nin siraban kasara min kɛra nin ye a waleya k'a juguyara kosɛbɛ n'an bɔra an taa Laginɛ jamana kan fɛn min ye Faraginɛ ye a jirala k'a fɔ ko ale $150 ɲɔgɔn de tiɲɛna a jirala k'a fɔ ko sɔrɔla tasuma kasara dɔ de senfɛ min kɛra gare dɔ kɛrɛfɛ a jirala ko nka ko maa ma bɔnɛ a nin na nka fɛn min ye nafolo ye sa ko o caman tiɲɛna n'an bɔra n'an taga Irisini i kɛra ni ale ka kɛlɛw la hali bi ko fɛn min ye girinkajɔ ye ko o b'u ni ɲɔgɔn cɛ ni waati in na dɔgɔ furancɛ tɛmɛnen kɔnɔna la fɛn min ye Irisila ka maa sɔrɔla si maa 63 ɲɔgɔn ye k'olu de bɔnɛna u ni na fɛn min sɔrɔla i kɛra ni ale ka mugujugu ci dɔ senfɛ ni waati in na Irisi sɔrɔla sirakaw bɔra ka ni lase in kɛ ka jira k'a fɔ ko fɛn min ye wuli ka jɔ caman ye sa ko o b'olu bolo ni waati in na an karamɔgɔ an tun ye min sɔrɔ ni k'olu dɔ ye an bɛ dugawu kɛ yɛrɛ bɛ la bɛn ni kelenya an ka jamana ka se diɲɛ jabara bɛɛ lajɛlen ma ala k'o sabati basigi lafiya kolosuma a se masaramane ala k'o sabati k'an ka jamanaw k'u bila o minɛnkɔrɔ kɔnɔna na